radio so kon mo amni so mo lobe radio so da so marena dege kanya segi sanaya nani boyongo tanan kushira afaya kanwa wati kelefana obanga so marena kwa foni wala se wati okufo awi bakuruba kwa fono amara dona kafo Siriao ka delegation no be talike ku Dr. Jonathan ala ka delegation dona ya kunu somala mami ya me kara agamri senga bange sembe bali kono ko ani de mala wala kono ko na bolima able job Dr. Sugar ku kala maiga Dr. Sugar ku kala maiga tama mina ke Dubai bala dona ka fo aben ga sada na wiya kina chamanta mali ani ibira arabini wolu ni wache ni tama insemfe Burkina Faso bala dunia kafo kalo bisa babonyongo ko olangi ni kira wala sa ko di damin bama fere msika teni fura chapanga msika bara ko konnana bala dunia kafo ko opera usigeleme ni watina Ukraine Vladimir Putin aye apotrum na yakati kadaka aye kan armada pake Ukraine ko obeka nege kala do womise no ye ko akado lotana agelera ko sebe o Ukraine re jama nyama ye kule bo ko mashima jabi chana ko mabiama ko are kulen play siguru wa ko akara nyali dai bakuruba ko fono de play on ni karim sibib na la si awma lambi do donge alaka bi kle heredi awni nema kuna foni ambada ni nanga jabana kibarawi gami no good luck Jonathan sida o katila di ale ma swantini wala sabsiga sida o animali ulu kasika bekele ma sila de amin babu kuleta kelen kofe o ale swantira kabla o barawla adona dona kunu somada mami ya kibla o kera ngami singa baranga sene mali kono ko ani jamana wala kono ko na bolima no betal ka abde job ale tara kunu go telu pangul di kene kani ma ko fole bisimla kabranda na kunu go kera bala dai bulka do kera fambela jelena wala sa fm sika ke sawi gela bambe mali kambi gele ambe mali ani sedao ani iwan nyonche obisika dufen chugumina kebo olangi de la tambi adun kabiri kunugo somala ni Goodluck Jonathan dana ani ma chama e nyoy kama polu kera o kabiri amaseya kuna fondo charela kuna fondo mini abom jela kunugo kolonel asimu beka fi an kuna fondo la gerela kanyininga adara kaula kadaka sebe de doira bololo sanfe o kalota anifla o siga ko ka kala plila be o konnana o kuna foni mi dira ani ko frapina kele atomba o lo faranga lengni mi kalota ani woro ko di frate pam o di fm sika forma ke fm na foro ka foko o kuma jabi be da din to enata kama na gai maldoso o kuma mi fora ko tero ko imena sena langinu bela jeli take misalla sidao ka fele ka daka ne ma fakili bala ko nana akufo adu adile ka fo o dongo pratique ko akan français pan chaile mani kofe ko ka ke kalotan ani fly ko ni mo fana kli bala mamina ni Algérie mbebe ki da do ala ko Algérie fana ya fo ko ale ko be mi ni français pan fait o ya yo ka kalotan ani woroli ni ay sebeden nu bora o abokunde fle wa ko tiado pana kalote aya ko nga ko damatu la bira mun kera kunungo le bela jelle ni akatala pe bimbi jumai be ko a kuna foni to walma hakilna to binata o ni lagi ni kelen ko pe kuma be ten kata dama mikrobi we colonel Assimi Goïta di o colonel Assimi Goïta fe la mi bala
waati min fɔlen filɛ nin kalo 12 kalo 16 o Mali yɛrɛ fana ani Francepan kɛlen bɛ ka waati min fɔ o ye san 5 ka na san 4 na yali a bɛna bila dingɛ min da la an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko bɛɛ sigilen bɛ bi k'o kɔnɔ o sasikɛla an b'a ladɔnniya k'a fɔ CEDEAO a ye hakilila in ta ko in bɛ bolo na bi ta a nege tɛ Mati la tan bilen minnu y'a ta o a taara minnu kama o ko a kɛlen bɛ gɛlɛyaba ye gɛlɛya min ni bɛɛ lajɛlen ka hamina ye fɛn min ye bi fɛrɛ ka sɔrɔ a la cogo min na an ka bɔ nin gɛlɛyaba in o kɔnɔna na o sasikɛla an b'a ladɔnniya k'a fɔ sigikafɔ bɛ sen na fan bɛɛ lajɛlen na o la bi ni a kun cɛra min na a ka ca Ala fɛ kunnafonilaw bɛna gɛrɛ ko kura ka ɲininkali kɛ Goodluck Jonathan ale ni Ablé Diop walasa bɛn kɛra min na ni bɛɛ kɔni sigilen bɛ bi k'o lamɛn o ye nin taama in ye o kɔni na fɛn min kɔni fɔra la a ka ca Ala fɛ k'a fɔ fɔɲɔgɔnkɔ bɛna k'a la a bɛ bali maaw la nka laɲiniw don bɛɛ lajɛlen de fɛla i n'a fɔ a fɔra fɔ cogo min na Goodluck Jonathan ale ni colonel Assimi Goïta o ye foli kɛ kunu a nalen ko ka bɔ a ka voyage na ye foli ba kɛ foli bɛ n'a baara tɔ kun o bɛ kun cɛ bi Docteur Choguel Kokala Maïga Mali Premier ministre ale bɛ ira Arab Uni na Dubai kɛrɛnkɛrɛnnenya la o caman min n'a y'a kɛ ni seko ni dɔnko o baaraw kun bolodalen bɛ Dubai n'a a ɲɛmaa yɛrɛ kun kalifalen bɛ an ka jamana yɛrɛ ma ni Docteur Choguel Kokala Maïga yɛrɛ kun bɛ a kɛnɛ kan an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko a baaraw tigi kɛra la kaban tigi kɛra la o kɛra sababu ye Docteur Choguel Kokala Maïga kunu ani Dubai ka maaba caman ye ɲɔgɔn ye min y'a sebatigiw ye o dɔ ye Farzamo Karmana Badji ale ka fara Bashiro Bagaji kan ninnu bɛɛ lajɛlen sebatigiw ye Dubai commerçant fɛn fɛn n'a bɛ ka k'a fɔ Dubai a sebatigi minnu bɛ yen o dɔ de nin ma kofɔlen ninnu ye Farzamo Karmana Badji ale ni Bashiro Barkaji ninnu bɛɛ lajɛlen sebatigiw ye diɲɛmaa bɛ wuli ka taa minnu ma gɛn u ka so dakabana yɔrɔ de b'u bolo olu ni Docteur Choguel Kokala Maïga ye ɲɔgɔn ye kunu o sasikɛla an b'a ladɔnniya k'a fɔ u bɛna fɛn dɔw de la ko nin taama a bɛna kɛ furaba ye diɲɛ kun dalen bɛ yɔrɔ min kan n'o ye Dubai ye ale filɛ o faaba kɔnɔ ko o kow dɔ ɲɛmaa kalifalen bɛ ale la wa ko a fɛla ye min ye fɛrɛ ka kɛ sisan nɔ walasa Mali bɛ se ka bɔ nin gɛlɛya kɔnɔ dɔwɛrɛ tɛ Mali la bi Mali mako bɛ fɛn dama dama la o ye sanni feere fɛnw ye fɛn bamayɛlɛmataw ani misalila sɛnɛfɛnw Docteur Choguel Maïga y'a jira 1985 ko ɲɛmaa dɔ tun bɛ Émirats Arabes Unis na a bɛ f'a ma ko Cheikh Zayed ko ka taama fɔlɔ kɛra Mali la o y'a sɔrɔ min bɛ jamana ɲɛmaaya la o bɛ tali kɛ Général Musa Tarawele la o donama in kama k'u ye fɛn caman fɔ wa k'o yɛrɛ fana kɛra sababu de ni Dubai yɛrɛ nana lakodɔn kosɛbɛ farafinna yan ni kuma jɛra manda ni bɛɛ yɛrɛ nana don a la k'i kun da Dubai kan n b'a ladɔnniya k'a fɔ ko o fɛrɛw nin taama in n'a a kun kan ka kɛ kununko di yɛrɛ kɛlen bɛ bi ka Docteur Choguel Kokala Maïga kɔnɔ kabili sura ka d'a kan ko a taama a dabɔra fɛn min kama a kɛra o ye sapeur pompiers minnu taara 2020 ka na 2021 na ko olu ka bɔli kɛra kunu o gɛrɛdela kunu a bɛ jɔ maa 400 ma 98 na olu tun bɛ kalandenya la bi kɔni ko o kɛra kalandenya la pewu wa o kɛra bi na sapeur pompiers lakisiyaw ye o de sasikɛla général de brigade Bukari Kojo ni ale directeur général de la protection civile ale ye laseli kɛ k'a jira k'a fɔ ko ninnu bi kɔni baara nasiraw la ko o jɔlen don a la bi kosɛbɛ wa ko o bɛ min kɔni fɔ Mali gouvernement ye ni minnu filɛ nin ye ko olu ye kalan min sɔrɔ ko sapeur pompier caman bɛ yen minnu tɛmɛna ko m'o sɔrɔ
kadaka ko u ye formation kɛlɛma yɛrɛ sɔrɔ n'u ye surasi formation yɛrɛ ye ka na laban ko u ye kalan lakika kɛ wa u bɔra o ni min yɛrɛ bɔra ko ni garadi caman bɔra kadaka ko kalanna kalan lakika yɛrɛ kɔnɔna o sasikɛla maladɔnna ka fɔ an ka minisiri ka baara ɲɛsinnen bɛ lakanama ko ma Mali yɛrɛ kɔnɔna na n'o bɛ tali kɛ Dawud Ali Almedine ale y'a jira k'a fɔ ko baara gɛlɛman ma daminɛ fɔlɔ sisan de ko baara gɛlɛman bɛna daminɛ n'i kalanna i kalanna fɛn dɔ de kama wa i bɛ taa fɛn dɔ de kama Mali tɔgɔ la o k'ale kansiyɛn min n'u y'o kɛ ko o kan k'o bila o tulo kɔrɔ ala ka diɲɛ don o don k'a fɔ olu de kalila Mali ye k'a fɔ n tɛ nin kɛ n bɛ nin kɛ n'o kɛra kaba ko a ka ca ala fɛ ko tɔ ka nɔgɔ a ma ladɔnniya k'a fɔ lakana nasaw la Sevare bi ko sebaya kɛra Mali ta ye Mali fan caman bɛ bi ni a kuma diyara mɔgɔ da ko an bɛ se k'a fɔ ko Mali labilala pewu nka kɛlɛ min don kɛlɛ min k'a ban man di ko n'i y'a jateminɛ chef d'état colonel Mamadu Masawule Samakɛ ale y'a jira k'a fɔ bi na tuma min na ni terroriste tun bɛ bi Mali sɔrɔsiw kan ko yɛlɛma donna kow la bi kosɛbɛ ko i bɛ yaala bi Sevare ka taa kun bɔ fo Burkina Faso n'i ye maa ye k'ale tɛ bonbonsijan ye bi wa ko i tɛ masi ka pantalon tigɛlen ye bi o b'a jira k'a fɔ tiɲɛ na ko Mali sɔrɔsiw u ye caman kɛ wa ko a ko bɛ cogo min na nin t'a bannen ko bɛna fɛɛrɛ kɛ yɔrɔ o yɔrɔ ni siga kɛlen ma ko k'an bɛ sigi yɔrɔ kofɔlenw la o kɔni ye ala tanto bi k'a jira k'a fɔ tiɲɛ na ko bi ka fisa Mali yɛrɛ kɔni ka lakana ko nasiraw la farafinna kibaruyaw la an b'a ladɔnniya k'a fɔ Daminba ko a tun ye jɛkulu min bila o don min tun kan ka baara kɛ ka ɲɛsin fɛn min ni o ye furancɛ fanga kan ka taabolo min ta koba minnu kan ka k'a kɔnɔna na waati joli kan ka d'a ma bɛɛ kun sigilen bɛ ka waati kofɔlen o de lamɛn ko a nana jira k'a fɔ waati o kɔni kalo 30 de dira nin tɔn kofɔlen fɛ ko k'a lajɛ ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ kalo 30 kɔnɔna na an b'a ladɔnniya k'a fɔ kalo 30 o laseli kɛra a ka ca ala fɛ ko mɔgɔ dalen t'a la n'o bɛna bɔ a ma tugun Daminba u bɛna hakili jagabɔ a kan ka tila k'a jira jɛkulu bɛɛ la k'a fɔ kunnaya min bɔra jɛkulu in fɛ n'olu taara hakili jagabɔ ko o hakilina de filɛ n'a bɔra Europe Mar Christian Kabore ale ka parti la parti si ma kuma fɔlɔ nka Europe Christian Kabore ka parti ma MPP olu y'a jira k'a fɔ ko minnu ye coup d'état kɛ o ka d'a la k'a fɔ jamana kɔnɔdenw hakili b'u la ko jamana tɛ tiɲɛ maa si ɲinɛ tugun wa ko n'u ma ɲa ko kɛ ko k'a kɛ kɛcogo la ko min bɛ wolo fɛ o y'a Europe Mar Christian Kabore k'a bɛ cogo min na bi u ma bɛn olu ma ka d'a kan ko coup d'état kɛ kuma tun bɛ yɔrɔ min na k'a tun bɛ ye ko nka ko sisan a tɛ ka ye maa sisan soma tɛ ka ye ko o ye fɛn ye fɛn min ni o cɛ man ɲi o satigɛ la k'olu kɔni bɛ wele bila Daminba ma a n'a ka maaw ko k'a fɛɛrɛ kɛ n'a sɔrɔ a bɛ gɛrɛtɛ min kɔnɔ ka bɔ o gɛrɛtɛ kɔnɔ ni ka a lafiya kɔrɔbarikaw fɛ yen an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko dunkanfa tɛ ka sɔrɔ bilen Côte d'Ivoire ko fɛn bɛɛ piri yɛlɛnna Côte d'Ivoire jamana kan a piri yɛlɛn kɛra sababu ye fo minisiriw kɔni jiginna tile 2 in na ka taa ɲininkali kɛ olu fana taara ɲininkali kɛ yɔrɔ mun na a kɛra mankan ye o kuma kelen de bɔra hali sɔgɔmada in na kura France 24 fɛ ko ni a embargo ma ban ten a laban a tun dira la k'a fɔ a da bɛna digi minnu na yɛrɛ ko mankan laban tɛna na bɔ yen mankan bɛna bɔ yɔrɔ min na k'a laban bɛna kɛ Mali yɛrɛ kɛrɛfɛ jamana dɔw ye ka d'a kan kɔrɔbarikaw kɔni m'a faamu fiyewu fɛn bɛɛ piri yɛlɛnna fɛn minnu piri yɛlɛnna ko o dun tun tɛ yen fɔlɔ bɛɛ lajɛlen y'o da fɛn min kun o ye embargo ko ye Mali la ka d'a kan olu tun bɛ fɛn min sɔrɔ danɔgɔ na ko o si tɛ sɔrɔla bilen o nana fara kɔrɔbari yɛrɛ gɛlɛya kan ko gouvernement kan ka hakili jagabɔ i n'a fɔ Mali ye a kɛ cogo min na ka kangari da commerçant ye n'aw tɛmɛna prix min kan wa ko o bɛ ɲangi n'o tɛ ko embargo ko kuma Mali la min tɛ ka kɛ Mali la k'o de bɛ ka kɛ Côte d'Ivoire ko fɛn bɛɛ prix yɛlɛnna malo prix yɛlɛnna sukaro prix yɛlɛnna tulu prix yɛlɛnna o dun ye fɛn ye ko n'an taara o cogo la tan o tɛ bɛn o laseli kɛra kɔrɔbarikaw fɛ yen kunun Faransiikaw fɛ yen Emmanuel Macron a ka candidature ko bɛɛ kɔni sigi donnen don k'a fɔ k'a bɛna kɛ
o maskalo o mi bena bo sisan o kile nani manga se nama akambo akoni kamba ukelembe ka fere betke wala sa absika ke candidate tumi ga ere sigelembe ka kono siga kele no ala o nga ka folo ka tege candidate be ba do ka fo na yo ke o ti ben fiu ayere ka malla benento o kama fiu ngani ako jatemne bi ka fanze ka ta keme frada eba ka fo mimba fo ka ti pasi o bitu jo ma bi wolo flaga ta ma bi worola ma bi o kera o iri jamana Vladimir Putin aleni Ukraine tai Ukraine mbulu mandalo chawo chema bela gele yakobla foso nege kanya kele wati anfaya ay kule boko atetugo manye ale ma donc afo une européenne dans la carton ko bena le jamba kale kele to ntuwena wakale ple Vladimir Putin mbulu tampi ako gele ra ko sabe hali l'Amérique munu tungo ku be mara ma fo blaka ta kwashi mason wa ame wati mna komisan ko Emmanuel Macron ko ni atake kuma bai wa ko keleme gele abai jamana bositwa alela ketu wosita la bi wazo Vladimir Putin aye kanarmana ke kunu ko teote jamana o jamana de dado kaira ka fo ko bi dado ni gele na ka be penda sima e masini semini amala dona ka fo ikan bila makon muzu be kati ko mami bonana anina ma keme ani madina ko bonyongo ko o de bonana nina amala dona ka be ba don ka fo Vladimir Putin o kele tempe mi bi mala re jawre mi bi ikasesro bibi na trankene banye ko sebe kada ka temi baye bi ko ka fari kanyo wana be je kono bi o ko ani wana ka do bi je kono wa tewo te fana tiga kello ala ka fo nay ikere ni mele bi to e lere da madama wal makle da madama avec ikere bo ikere ni ala na kada drum na baket o aba so won me na bo ka kaire tai wa na borula abena nyeshi bionde mo usikale bala kusebe woni kuna majaka laba abi punshi urumani wal ma poloima o yefami jamana munu tengune be kusebe Ukraine ko lu bela jere be jampala kewe chedum ni be jampala bi Vladimir Putin ma ka fa de kapitui ko asini itui ame yombla ne be ofu ka awal mano ka faye ni alama ko reke awni ne am yonso bishina ne kuna foni kele ko keneka tanu che we kambe di au kambe o watila akato benga sallallahu alaihi wasallam